Bamakɔ yan maraba jɛkulu ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga ale ye baara kuncɛ baara dɔ o kɔni ɲagaw o ɲɛminɛ a ka baarakɛyɔrɔ la primature n'o ye sigikafɔ ni hakilina falen min tun bɛ sen na furancɛ fanga san 5 o baara kelen kɔni o ɲɛfɔli kɛnɛ kɔni o kosɔn min baaraw kɔni o kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛn la min bɛ tali kɛ kankɔrɔsigi bulon ma olu tun bɛ yen nɔ ka fara maraba jɛkulu o kɔnɔmaw kan diinɛmaw ni ka kuncɛ ni dugudentɔn olu ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu olu ye yala k'a fɔ ko ni hakilina falen kɛnɛ in min tun bɛ sen na marabaw ni maradenw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni a kɛra dɔgɔkun caman jamana ale fan bɛɛ o kɔnɔna la k'o kɛra sababu ye k'a to maraba jɛkulu minisiri olu sera ka ɲɛfɔli kɛ waliya kɛtaw la san 5 o kɔnɔna la ani ka dugudenw ka haminanko ni jɔrɔnanko olu ɲini k'o sidɔn ni ka o sɛbɛn ni ka laban ka ɲɛfɔli kɛ furancɛ fanga ale baara tɔw o boloda cogoya kan. Lakanako nasira o bunako kan Mali gurumasiri tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma n'o chef état-major des armées kɛlɛkuntigi a ko a bɛ faso jama ladɔnniya ka yɛrɛ k'a fɔ Mali gurumasiri tabaw n'o ye faama ye olu minnu dɛmɛna u baarakɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bɛ ka tɛmɛ n'u ka kɔlɔsili larawuli o baaraw ye ka sanga ni jamana kurukara bɛɛ lajɛlen lakana ni o fɛɛrɛ kɔni o nasira ye ka tɛmɛ opération dugukolo o nasira bolofara o fɛ ko de la alamisadon utu kalo tile 6 san 2026 Mali gurumasiri tabaw kɔni ka sumali waleya kɔfɛ k'u ye susuli kɛ ka ɲɛsin fila ale ni jini ma olu ka dagayɔrɔ dɔ kɔni o ma n'o ye dogotu dɔ ye min kɛra Masina Worodugu ni Kayanka cɛ kilomɛtiri 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko o kɔnɔna la wa ko ni wulikajɔ laɲini yaasa ka se ka farenwelekɛla kulu olu fanga kɔni dɔgɔya u ka wulikajɔ baaraw kɔni o siratigɛ o fɛ kunnafoni kunfɔlɔ yɛrɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔkɔfɔlen kun labɛnna ni ka kɛ fila ale ni jini ma olu ka farenwelekɛla kulu ka dogotu ye ka fara u ka kɛlɛkɛminɛnw olu kan wa gurumasiri tabaw kunnasigi maa ɲɛma seginna ka gurumasiri tabaw ka cɛsiri ni yɛrɛdi ni jija ni timinanja o yira jamana lakanani wulikajɔ nasiraw kɔni o baaraw la ni ka laban ka faso jama fo u ka dɛmɛ la. Jigimisɛnya koba o kɔni ye Mali baarakɛlaw ka lafasalitɔn olu sɔrɔ ani baarakɛlaw Mali fan bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na ni o balimakɛ n'u jɛɲɔgɔnkɛ Adama Fɔnba ale kɔni minɛli la u la ni ale tun ye lafasalitɔn kɔni o maa jolenba ye n'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔni o ɲɛsin baarakɛlaw ka hakɛ kɔni o lafasali o ma ni a yɛrɛ taara ka don kankɔrɔsigi bulon kɔnɔ o baaraw kɔni o kosɔn min ni ale kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ bolonɔbila min kɛra octobre kalo san 2016 waati ka se ka o kɔni o laɲɛnamaya ale kɔni don somayɛlɛma la ni o kɛra kunu alamisa utu kalo tile 6 san 2026 kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko a kelen kɔfɛ k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a cogoya la i n'a fɔ a b'a kɛ laadala cogoya min na fo ka taa se a kɔni ta waati ma so ka bɛn wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 o waati ma ni nin cunkan sayabana in o kɔni labana k'a sɔrɔ a ka denbaya o la ni kɔni ye maa ye n'o Adama Fɔnba ye min ni kankɔrɔsigi bulon kun ma don lɔgɔri karamɔgɔ don wa lafasalitɔn maa jolenba o don. Kɔkan kibaruya la Congo Brazzaville la o jamana maa ɲɛma Denis Sassou Nguesso ale kɔni y'a lase ka sanga ni farafinna ale tɔgɔla don kɔni o nasira siratigɛ ye ko a kɔni ye visa ko bɔ ani farafinna jamana olu ɲɔgɔn cɛ visa min tun bɛ ta ka don Congo Brazzaville o jamana kan ko mɔgɔ ma kɔni bɛ ka ɲini ka don Congo Brazzaville ko a ye a visa in kɔni sama ka bɔ ani farafin jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ fɛ ka don Congo Brazzaville la o kɔni nasira fɛ ko a bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ka baara kɛ saniya ale ni ji sanuma o sɔrɔli ko siratigɛ fɛ. O de bɛ dansigi a ka bi kunnafoni senteliman olu la min kɔni tɛmɛna Maliba TV1 ale ka bɔlɔlɔsiraw o bɛɛ lajɛlen fɛ.